Biye kare février kalo tile 3 san 2024 aw minnu sɔgɔlen bɛ Mifa production jabarani na an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye. An bɛ aw ladɔnniya ko ni aw ka dɔgɔkun kunnafoni wagati selen. Arabado février kalo tile 28 san 2024 an ka fintigilakaw sera ka dansigi Bamanci wale la min taara ka ɲɛsi u ma narakaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kewala Morijan Nara sira la. Bamanci wale u ka yɔrɔ min bɛ n'a bɛ wele ko Falu u ye dansigi nin kɛwale na wa min ye u ka ɲɛmɔgɔw ye u ko u bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ladɔnniya ko bɛɛ lajɛlen ka u hakili sigi ko n'Ala sɔnna ma min ye an ka finitigilakaw ye u bɛna u seko n'u damayira kɛ yaasa basigi bɛ se ka na Mali fan bɛɛ lajɛlen na cogoya min na. Sibiridon février kalo tile 24 ka dugu jɛ kare février kalo tile 25 san 2024 na dugu min bɛ n'a bɛ f'a ma ko Kemasina Segu marabolo la an ka finitigilaka minnu bɛ Bafo Segukaw fɛ yen nɔ olu ye tɛgɛ kɛ karamɔgɔ dɔ la ni a tɔgɔ ye Koman Tanapo ale ni a ka kalanden 21 tɛgɛ kɛr'u la ka sababuya kɛ ko u ni Bamanci wale tigilamɔgɔw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo u kɛlen ka tɛgɛ kɛ u la u ye laraweli boloda o laraweli kɔnɔna la u tagara maramafɛnjugu dɔw ni u kisɛ u ye tɛgɛ kɛ u la u tatɔ ni nin karamɔgɔ in ye Bamanci wale tigilamɔgɔw ye Bamanci wale ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma nka Ala ni an ka finitigilakaw ka cɛsiri barika la u sera ka dansigi ni Bamanci wale na wa u ye tɛgɛ yɛrɛ kɛ Bamanci wale tigilamɔgɔ maa 2 la. Min bɛ an fɛ yan n'an b'a fɔ a ma ko Kawura le renouveau an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye jɛkulu nin ci minisiriw ka ɲɔgɔn ye senfɛ arabado février kalo tile 28 san 2024 ka sababuya kɛ ko min ye nin jɛkulu ɲɛmɔgɔ ye ko a bɛ kumakan fɔ kumakan min bɛ se ka fitinɛ lawuli jamana kɔnɔna la wa min ye colonel Mayiga fɛnɛ ye ale ye a yira ko min ye jɛkulu in ye ko u ka tagabolo dɔw bɛ yen nɔ o ni an ka sariya dɔw bɛ yen ko olu tɛ ta. An ka minisiri min ɲɛsinnen bɛ an ka kuranko ani an ka jiko ma madame Bintu Kamara ale tun bɛ an ka jabaranisoba ni o ye ORTM ye jɛmukan kɛnɛ kan ni o ye Mali kura taasira ye a ye kuma ta a ye kuma caman fɔ a y'a yira ko u bɛ hakɛto ɲini kɛ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen fɛ kurantigɛ nin na ko u b'u seko an'u damayira la yaasa min ye kurantigɛ in ye cogoya min na fura bɛ se ka sɔrɔ a la. O de bɛ an na taa an ka kɔkan kunnafoni na an bɛ taa Côte d'Ivoire bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama Ivoire jamana ɲɛmɔgɔw tun ye laseli kɛ k'a yira ko min ye u ka sɛnɛkɛfɛn dɔw ye ko o tɛna bɔ u ka jamana kɔnɔna la wagati la ni o dɔ ye loko fo ka taga se bananku ku ani cɛkɛ ma nka jumadon février kalo tile 22 san 2024 u bɔra ka laseli wɛrɛ kɛ k'a yira ko u tun ye o sariya min ta ko a bɔra a ma nka kun min na a bɔra a ma fana u ma o kun fana fɔ. N'o bɔra yen an bɛ taa Centrafricaw fɛ yen nɔ février kalo tile 23 ka taa bila a tile 26 la san 2024 Centrafrique finitigilakaw n'u dɛmɛ jɛrɛjɛkulu ni o ye Rusi finitigilakaw ye olu ye Bamanci wale tigilamɔgɔ dɔw bɔnɛ u ni na dɔw yɛrɛ bɛ olu jokina wa dɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛ olu sera ka boli ka taa Congo RDC wa fana min ye Bamanci wale tigilamɔgɔw ka ɲɛmɔgɔ ni o ye Amadu Bungusu ye u ye o faga o kɔfɛ u ka sesɔrɔli kɔfɛ u ye laraweli boloda Bamanci wale tigilamɔgɔw dagayɔrɔ la u tagara bɔ sɛbɛnfura dɔw kan ani maramafɛn dɔw u ye carnet dɔw sɔrɔ yen nɔ carnet min kɔnɔna la min ye MINUSCA ni o ye ONU ka finitigilaka min tun bɛ Centrafrique u ye olu tɛgɛnɔ sɔrɔ o carnet nin kɔnɔna la min b'a yira ko min ye Bamanci wale tigilamɔgɔw ani ONU ka finitigilaka minnu tun bɛ u fɛ yen nɔ k'u tun tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo. Nin bɛ dansigi an ka bi kunnafoni na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'an ka dibila baara kɛbagaw fo an bɛ aw fo aw minnu bɛ an lajɛ sanga ani wagati aw ka jabaraniso mandi kan ni o ye Mifa production ye an b'a fɔ aw ɲɛna ko ni Ala ma an ka jɔnya jɔ an na aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kari wɛrɛ ka kunnafoni di aw ma ladiriya la Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔna la Ala ka se ni fanga di an ka finitigilakaw ma shukran.